Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la ni k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe mamaw ye tɔgɔsɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye funfalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000 59 36 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. لبيك اللهم لبيك. En Balma, ni kunafoliye kabo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de ko agence be keleme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina to ka sebe jona o de koso ne maka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika lak. Agence Dunia Travers Service akike damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji kechugo nyuma kalan bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Naga basi sira mandi de na ya meida ibi kokonadu ya ne ide laga kokonadu vola ibi na bwa ko kalama ni ando ngai
keba bɛɛ bi waso ni faso ye diɲɛ kelen no waati mugu taari de ba mangɛnɛ batigi mangɛnɛ san finen no muru da ka go keba hinɛna tɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ sigi cogo diɲɛ mara cogo diɲɛ taa cogo hinɛ tɛ yen minnu ka bon olu de ka girin keba jamana o jamana n'i y'a mɛn ko a bonyanen don a ka bonya tɛ dɛ se min bɛ a ye musaka min b'a bolo wolomasiri tabaw labɛnnen don a bolo cogo min ani a yɛrɛ kɛlen don k'a ka jamana mara cogo n'a ka sariyaw sigi cogo min o de bɛ jamanaw bonya an ka taa ninnu fɛ u ka ko in ka ɲi u y'a labɛn ka ɲɛ de anw de bɛ bɔ yan ka taa nansara jamanaw na ka taa an furakɛ yen anw de bɛ bɔ yan ka taa nansara jamanaw na ka taa baara ɲini yen a ma labɛn an yɛrɛ fɛ yan ka ɲɛ de a ma sigi sen kelen kan ka ɲɛ de min ye ngilɛw ka premier ministre dɔ bɛ yen keba a tɛmɛna ngilɛw fɛ yen u b'a fɔ ma ko Churchill u y'a ɲininka don dɔ la ko premier ministre ko n'a fɔra i ka jamana jɔ k'i bɛ mun de sigi sen kan a ko sariya u y'a ɲininka tuguni ko mun bɛ sigi sen kan ko sariya u y'a ɲininka tuguni a ko sariya minnu b'a baara kɛ keba u ka kɛ laadiriw ye u ka kɛ maa tilennenw ye u ka kɛ faso kanunaw ye u ka n'i y'i tɛrɛki u b'i fara diɲɛ bosobaw kan dɛ diɲɛ de bɛna kɛ min ye se bɛ minnu ye minnu jan b'u yɛrɛ la minnu kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ ka k'u ka faso fɛ keba olu de daminɛ n'o diɲɛ kumaw la ka wuli olu nɔfɛ k'olu nɔ minɛ keba nka bi CPI wo min ye cour international la justice ye wo keba fanga t'a si bolo a tɛ komi yan sisan n'e taara communical tribunal la sisan n'a fɔra ko ka mandat da i kan ture tɛ taa n'i ye kaso la o a b'a di jɔnniw ma gardiw tɛ wa ni sariya sunba fila min sigira diɲɛ fɛ keba sɔrɔdasi t'u bolo polisi t'u bolo foyi t'u bolo u bɛ jamana min na o jamana de bolo a fɔ fan bɛɛ dɛ olu minnu yɛrɛ i b'a dɔn kɔni n'i y'a mɛn ko juge ka farin a bɛ mandat di jɔnni bɛ taa mandaté finitigiw tɛ de juge yɛrɛ sigilen don yɔrɔ min na a bɛ pɛrɛn mɔgɔ kunna a bɛ jama a ka farin a jigi bɛ jɔnni kan e ka taa cour constitutionnelle la i ka taa cour suprême la i ka taa cour d'appel la i k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ma k'a ye taa so u ka kiiri tigɛ olu kɔfɛ an k'a lajɛ donc o fanga min kan ka kɛ olu la o yɛrɛ t'u la jamanaw ni ko kɛra sisan yan keba ka fɔ sa ko mɔgɔ dɔ ye ko kɛ anw de b'a tigi minɛ k'a di CPI ma n'aw ma se k'o minɛ dun e ɲɛ bɛ jɔn na Israël ko bɛ se ka Benjamin Netanyahu minɛ ka taa n'a ye e ɲɛ bɛ wari maa la ko min bɛ ka kɛ bi maa minnu bɛ ka Benjamin Netanyahu kɔkɔrɔma don bamanciwale ni jugawale kɛbaa minnu bɛ sen na bi maa minnu ye mugu ta ka taa Iran jamanakuntigi wuli ka bɔ yen olu filɛ nin ye bi fo CPI yɛrɛ ninnu kɔrɔla la u sera ka maga maa kelen na tiɲɛ de tɛ yen sariya ninnu tɛ tiɲɛw de ye keba o hukumu de kɔnɔna na sa kunun ko Mali télévision soba la kunnafoni di waati selen an bɛɛ lajɛlen sigilen n'u bɛna daminɛ ni défilé ja ye an ɲɛ bɛ an ka minisiri min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamudu Kasoge ye a ka fini nin ɲɛna dɛ nin tɛ dɔngɔnɔfini ye zen dɛ petit frère nin tɛ dɔngɔnɔfini ye dɛ keba ne dɔgɔnin don dɛ o kɔni o fɔ furu fɔ fili n'i ma sɔn an bɛ taa Dramani Jara fɛ yen o ye n ka petipetini ye Kasoge kunun ko télévision soba la ko min ye AES jamanaw ye olu ko nin y'olu bɔlen ye CPI la keba sɛbɛn in Burkina jamana Mali jamana Niger jamana k'ulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u sɔnna sa sariya min bɛ yen n'o bɛ CPI sigi n'o tɔgɔ dalen don yɔrɔ min la cour pénale Mali jamana ani Burkina Niger ko olu bɛ bɔ a la pewu ka da kun jumɛn ka keba u dontɔ sɛbɛn in na min ye yɔrɔ min tɔgɔ la sɛbɛn n'o ye statut de Rome ye Burkina y'a tɛgɛ nɔ bila avril kalo tile 16 san 2020 san 2004 min ye Mali ye utu kalo tile 16 san 2000 Niger avril kalo tile 11 san 2002
min ye kasoge a ko ko o sariya min filɛ nin ye ni u sɔnna k'a fɔ k'u bɛ don CPI la ko bi bi in na ko kabini olu donna CPI la jamana saba in CPI ye fɛn o fɛn fɔ u sɔnna a bɛɛ ma u ye baaraw kɛ ka bɛnkanw sɔrɔ u ni CPI cɛ fo kana CPI cogo a jamanaw kɔnɔna na ka baara kɛ an ka dugukolo sanfɛla la ko nka ko taalen ɲɛfɛ keba k'olu ye min lakɔlɔsi ko CPI yɛlɛmana ka kɛ magobatigiw ka kiiritigɛso ye kiiritigɛso min bɛ tali kɛ jɔnya waleyaw la kiiritigɛso min bɛ tali kɛ diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkolaw olu sago kɛli la wa kiiritigɛso min n'a bɛ lawolomali kɛ ko i keba e de kan ka kiiri nin man ka kiiri ko a kɛra o kiiriso ye o la sa Mamudu Kasoge ko min ye CPI ye ko se foyi t'a ye ka kɛlɛw olu kɔnɔna maa minnu bɛ maafa kɛ maa minnu bɛ maaninfinw silatunu ni baaraw kɛ maa minnu bɛ maa baden faga k'u bɔnɛ u nin na k'olu kiirili se tɛ a ye a tɛ se ka foyi kɛ ni olu ye ko kɛ keba ko a bana ta n'i ye CPI yɛrɛ lajɛ a sigilen don k'i ɲɛ bɛn fɛn caman ma a tɛ kala don i ɲinna ka bɛn ni a ye waliya damantanw waliya cɛjugu maafa kow duguci kow maaninfinw ni kɛnɛ karabali kow o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ CPI nagakɔrɔla la a tɛ foyi fɔ o la fo ni diɲɛ magobatigiw k'a ma don min karisa wuli i ka taa ninnu nɔfɛ ko n'a sariya sɔsɔ hali CPI yɛrɛ a yɛrɛ sigira sariya min ka keba Mamudu Kasoge ko k'a b'o bɛɛ sɔsɔ ka kɛ n'o ye Mali ale jamana Burkina jamana ani Niger olu minnu faralen ɲɔgɔn kan ka IES sigi bi k'u y'a yira sa ko b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ani diɲɛ seleke naani tulo kan ko hɔrɔnya ni danbe ni tilennenya kɔnɔna na ka kɛ ni statut de Rome ye n'o bɛ cour pénal international sigi CPI k'olu bɔra la ko wa fɔra k'a nɔgɔnin fɛ han avec effet immédiat anglais tɛ ou bien français do a ne bɛ ka anglais de kalan sisan o kɛba n da degelen do o de la a y'a min n ye n yɛrɛ ye kana to fɔ baw ɲɛna dɛ n t'a dɔn ni nɛni don keba min ye Mamudu Kasoge a ko k'olu ka laɲini n'o ye IES jamanaw ye o ye k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o sinsin jamana saba in u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ u bolo u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kiiriko ta nasira la k'u bɛna o dankɛnɛmaya o bɛ tali kɛ mun kan adamadenw ka josariya lafasali o bɛ tali kɛ mun kan maaninfinya donni ba la ka kɛ ni an ka danbew n'an ka tabiyaw n'an ka taabolow ye ko wa fana min ye ŋaniya juguya ale ni ko minnu tɛ bɛn no k'olu sigi sen kan k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔn IES jamana k'a ka foli bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba ye k'a b'a hakilila tigɛ k'a fɔ fana k'u bɛ jɛ ka baara kɛ sira wɛrɛw fɛ sira minnu kɛrɛnkɛrɛnna n'o bɛna josariya ale lafasali baaraw kɛ ko nka ko CPI ko olu jɛr'o kɔ pewu sɛbɛn a fa sirila Bamako yan min ye 22 septembre 2025 ye n'o ye septembre kalo tile 22 san 2025 général d'armée Assimi Goïta Mali président de transition min ye confédération IES o jamanakuntigi o do wa keba ni sɛbɛn kelen a kalanna télévision saba in bɛɛ la surɔ han Kasoge tun bɛ k'a kalan tuma min Burkinakaw fɛ a bɛ ka sangalamati ten ani Niger nin ye CPI ale kɔnɔna kuma ye keba bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Keba yɛlɛ de ye dusukun ka dɔnkili ye ni maa nisɔndiyara i b'i yɛlɛ kunun ko maliden cɛman n'a musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara Keba maliden bɛɛ nisɔndiyara kunun ka waso n'u faso ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 o ɲɛnɛmali o kɛra Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ tiɲɛ do Bamakɔ ta o ye boulevard de l'indépendance ye nin ye a san 15 ye kabini Mali ka cinquantenaire o ɲɛnɛmali bɔra la ACI kɔnɔna na avenue du Mali la nin défilé dagabana ɲɔgɔnna tuma kɛ an ka jamana kɔnɔ ɲinan ta bolofaranga ye mun ye kɔlɔsilikɛbaw bolo minan minnu bɛ yen n'olu taara défilé kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen ye jamana ta ye a wari bɔra fasoba Mali ale yɛrɛ kun malidenw wulila kabi sɔgɔmada joona ka baara in a nɛmina baaraw k'olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kabini sibiri min ye ɲɛbila baaraw ye olu daminɛna dugudenw fɛ dɔw kɔni sira u ɲɛna sabula u bolo n'u taar'u da ka suna min ye boulevard de l'indépendance bɔlɔnba in ye u tɛna se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ yen maa caman y'a ka nisɔndiya yira u nisɔndiyalen don kosɛbɛ u sewara sabula kunun ko u ye min ye a bɛ maa hakili sigi a bɛ maa jigi sigi a bɛ faso kanu don maa la wa min ye fasodenɲumanya waleya a b'o don maa la dimi minnu bɛ yen gɛlɛya minnu bɛ yen u n'a ta bɛɛ kabi nɛgɛ kanɲɛ 5 denmisɛnninlakaw olu kɔni taara sa ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ k'o k'u sigiyɔrɔw ye nin waleya in ye fasodenɲumanya waleya ye bɛɛ lajɛlen tun b'a fɛ ka kɛ seere ye waleya min ni minan ni fɛn minnu fɔra u bɛ se ka o ye cogo min dɔw y'a yira ko 22 a ɲɛnajɛ cogo de ye nin ye olu delila min na kabini Baba Musa tile ka na se yɛrɛta waatiw ma Keba ɲɛnɛmayali a tun bɛ kɛ ta de nisɔndiya ni wuɲawuɲa o kɔnɔna na maa caman y'a yira sa k'a fɔ ɲinanta in kɛra cogo min basigi ni lafiya kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen binkaliw bɛ sen na Bamaɲɔgɔn ka wale kɛbaa b'u sɔn min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye koba kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen o bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ɲɛnajɛ in na cogo min yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma min fɔra ale nana sɔrɔ sa san 70 o jɔnya waleyaw nɔfɛ jamanaw n'o ye farafinna jamanaw ye o kɛlɛkɛbaaw tasibila kɛra olu ye Modibo Keyita n'a ɲɔgɔnnaw min ye Dawuda Tigete n'ale kunnafonidila ye ni tarikutigi fana don a ko tiɲɛ don koyi bi an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma na an bɛ fasodenɲumanya ko kuma na min ye yɛrɛta ko kuma o b'an da nka an kan k'an sinsin min kan ale ka jatela o ye ka kalan kɛ an ka kanw na ye an ye basigi fɛn fɛn sɔrɔ an ye lafiya fɛn fɛn sɔrɔ an bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni walikanw ye yaasa an ka jamana ka taa ɲɛ an ka jamana ka sinsin min ye siniɲɛsigi ka sɔrɔ Mali jamana na an k'an wasa don an ka kanw na o b'a to min ye an ka denmisɛnw ye olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min wolomasiri tabaw olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kunun ko défilé la n'o ye 22 septembre ye Mali a y'a kɛ nisɔndiya ni wuɲawuɲa kɔnɔna na baaraw daminɛna ni yirifeere bilali ye kɛrɛnkɛrɛnna jamanakuntigi fɛ o bɔlen kɔ sa a yɛrɛ ye munumunu salo kɛ minan minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ a selen boulevard de l'indépendance la o kɛra jɔnjɔn o dili ye cour suprême ɲɛmaaba ale ni Baase Amadu Traoré olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min ye directeur ye douane directeur Amadou Konate inspecteur général de douane ka taa se Mangal Traoré ma Bamasa Sissogo ale ni Issa Traoré olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye ordre national ye Keba o baaraw kɛlen sa an y'an kɛ défilé kan défilé in senfɛ
maa caman de nana ye ko i keba min ye fasodenw ye olu kɔni caman tɛmɛtɛmɛna ka daminɛ sa u sen na bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛɛ lajɛlen nana sa ka se ka kɛ ka kɛnɛba in ale fa keba maa minnu tun bɛ guwa kɔrɔ premier ministre Ablaye Mayiga ale tun bɛ yen min ye général de corps d'armée Sadio Kamara o fana tun bɛ yen CNT ɲɛmaa n'o ye Maliki Jaw général de corps d'armée ale fana tun bɛ yen fanga ka calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ maabaw kan minnu b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen de nana i sigi sa défilé daminɛna cogo min keba min ye denmisɛnw ye olu ye kana ɲama fifa n'o ye fanfare ye ka bɔ Prytanée na o kɔfɛ sa surasukɔrɔ ka tɔnjɛkulu i y'u ye kunun dɛ ancien b'a la a n'a bomosi jɛ a nin tɛ fɔ a kɔ a ko f'ale ka défilé yan'a ka sa de olu na kuma nana sɔrɔ défilé ko kun jɔra o keba INTM a n'a kɔladenw olu bɔra ka tɛmɛ INTM mɔgɔw tɛmɛnen kɔfɛ Amadou ni Amion Gino ka tɔn n'o ye CSTM ye olu fana nana tɛmɛ CSTM tɛmɛnen kɔfɛ CTM o fana nana tɛmɛ baarakɛyɔrɔ jɛkulu minnu bɛ yen seko ni dɔnko tigilamaw ka taa se marabolo tigilamaw bɛɛ lajɛlen ma min ye zofɔrɛw ye keba nin bɛɛ lajɛlen ye munumunu salo kɛ donsolakaw u fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na koyi sabula olu bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na keba musow ka minisiriso ale fana tɔgɔla muso jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu fana nin y'an ka maaw ye dɛ an nana ni segukaw ya nin ye bɛlɛdugukaw ka cɛbilenkɛ ye olu de kun ko k'u tɛ taa fiyewu yɛrɛ ninnu ye wolokili kɛ kunu a so ɲɛna a t'a minɛ ten a kana taa yɛrɛ kangari wa ninnu ne mɛnna keba ala ye a filɛ tuguni a y'a kunbɛn ten a to ten pati sagana di layi fasoko ni foyi man kan nin ye an ka lakana tigilamaw ye olu fana tɛmɛnen kɔfɛ sa keba sɛnɛkɛlaw fana tun bɛ yen IER maaw olu n'u ka yiridenw n'u ka yirimɔw an'u ye baara minnu sigi sen ka sɛnɛko ta nasira fɛ olu fana tun bɛ yen samiyaji kɔni ɲɛna ɲina a tɔ sɔrɔ an ka balo ye an ka jiginɛw kɔnɔ sisan sawo nin y'olu ka maaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ye keba o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen a yera k'a fɔ maliden de bɔra keba ka bɔlɔnba in bɛɛ lajɛlen fa CMDT maaw olu ka lafasajɛkulu min bɛ yen n'o bɛ INTM kɔnɔna na keba nin y'olu défiletɔ ye CMDT olu kun kan ka kɔɔri de k'u kun ka na n'a ye u kun kan ka na ni kɔɔri foro de ye kɔɔri foro i b'a dɔn hali donso filɛ nin ye i b'a sɔrɔ donso ma bɔ ni kalama joona n'o tɛ u tun bɛ ko kɛ kɛnɛ kan ye bɛɛ tun b'a ye parce que fɔlɔ défilé la keba donsow ani armée mɔgɔw tun b'u sigi k'olu de kɔnɔ olu de tun bɛ kobaw kɛ nin ye jɛgɛmɔnaw ka tɔn ye ani sɛ maralaw aw nana ni waliba ye kɛnɛ kan dɛ ba dun tɛ sɔn a ka ko ma nɔgɔn dɛ a kɛlen k'i puruti ɲinan ka keba défilé kɛ kɛnɛ kan fana an ye jɔnjɔndi min fɔ waleɲumandɔn min kɛra a kɛra Fatɔgɔma Tera ye Cour suprême ɲɛma ale kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min Amadou Ase Traoré ale ye comptable de l'État o secrétaire o ɲɛma ye ministère min bɛ Madina ka minisiriso o fana secrétaire général ale fana kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye Mama Jɛnɛbo ye ka taa se Isa Traoré ma ale ni Bamasa Sisoko min ye contrôleur général de douane Amadou Konate ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen de tɛmɛnen kɔfɛ keba baara ka sɔrɔ ka na di sɔrɔdasiw yɛrɛ ma min ye sɔrɔdasiw ka défilé ba ye o baara o ka sɔrɔ ka daminɛ sabula i b'a dɔn k'a fɔ jɔnjɔndi ninnu filɛ nin ye waleɲumandɔnw de don wala nin ye général de brigade Aruna Samake ale de tun ye défilé ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ ale de bolo keba ale de kɔni tɛmɛna drapeau ɲɛfɛ fɔlɔ ni a ka bamuru ye ka kɛnɛ k'a datigɛ kɛnɛ datigɛlen sa sɔrɔdasiw yɛrɛ ka sɔrɔ ka a ko daminɛ nin ye groupement interarmé de ye sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen talen ka fara ɲɔgɔn kan keba cɛdenw bɛ kɛlɛkɛ cɛdenw bɛɛ lajɛlen n'o ye corps bɛɛ ye o bɛɛ de bɛ nin kɔnɔna na ɲɛt'a la bere sugu bɛɛ b'a la o de ye interarmé nin ye i ka maaw ye n'o ye gendarmew ye olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye u fana ka musow ka ca kosɛbɛ polisiw bɔra ni fasi dɔ ye kunu dɛ nin ye polisiw ye cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ ne kɛrɛfɛ o ko minnu bɛ nson minɛ k'ale ɲɛ t'olu la défilé la dɛ polisiw minnu bɛ nson minɛ k'ale ɲɛ t'olu la défilé la keba nin ye ekɔliw ye ekɔli minnu bɛ armée kɔnɔna na
ni bibi na surasi kalan bɛ kɛ u kɔnɔna na olu ekɔlu olu de filɛ nin ye tan ka tɛmɛ sisan sabula defile in kɛnɛ y'a to surasi kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔna na kalanbulon bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka cɛ ka bɔ berevɛri kɔni o ye armée de terre ye keba n'i t'o dɔn n k'o f'i ye berevɛri ye armée de terre ye n'i ye berevɛri ye o ye AT a fɔ olu ma ko AT nin fana ye AT mɔgɔ tɔw ye hali bi nka an ɲɛ bɛ mun na olu kɔfɛ sa est ce que olu tɛ ninnu ye ekɔlidenw ye ninnu fana bɛɛ ye ekɔlidenw ye sisan ninnu ye zofɔrɛw ye i tɛ zofɔrɛw dɔn wa olu de taara dumuni k'an kɔ u ka dumuni k'an bɛ tila k'a bɔ maramu i ye kojugu kɛ dɛ PPVM président personne morale i m'o wele dumuni kɛnɛ tɛ sigi maa min kɔ e taara dumuni kɛ k'o to yɔrɔ kɔni i ma tila ko la fɔlɔ keba defile in a daminɛna kabini nɛgɛ nin ye u tɔ natɔ hali bi ya ɛri 6 de kɛra defile in na wa minɛn tɔ taara bila ye de dɛ a bɛɛ kun tɛ se ka tɛmɛ ni y'aw ka duguladenw ɲa mɔgɔ ninnu tɛ nin nin ko ninnu ye polisiw de ye keba ko ninnu ye polisi ye nin polisi ninnu an tɛ ninnu ye dɛ wala zofɔrɛ mɔgɔw filɛ nin ye keba ni ye zofɔrɛ mɔgɔw ye m'u ka fini kɛcogo ye i b'a fɔ ko kungo kɔnɔna cɛw fana natɔ filɛ nin olu ka bataillon 2 de tun b'u bolo kɛnɛ kan nin ye gendarmew ye ninnu ye gendarmew ye n ɲɛ t'olu ka bere la i b'a fɔ ko bulo bɛ min ɲɔgɔnna don premier ministre bɛ min ɲɔgɔnna don o de filɛ nin ye ninnu kunkolo la nin an'an ka bina ninnu olu ka fini ɲɔgɔnna de ye u la tan kunu nin bɛɛ tɛmɛna keba GMS maaw filɛ nin ye sa o an kɔni bɛ ninnu dɔn ninnu n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ nka ninnu tɛ babugu baara ye dɛ maintien de l'ordre garde nationale voilà garde nationale mɔgɔw de filɛ nin ye keba olu fana ka force spéciale de ye nin ye y'a ye baara tun b'a bolo kunu nin ye a bɛ fɔ nin ma ko unité cynophile ni wulu minnu filɛ nin ye keba ni dɔrɔgu bɛ fɛn dogolen bɛ yɔrɔ min na u b'a dɔn koyi olu b'a ye yɔrɔnin kelen a nu b'a kasa de ta donc nin wulu ninnu bɛ gendarmerie mɔgɔw de bolo olu de bɛ nin wulu ninnu lamarali baara kɛ nin ye polisiw ye dɛ ayiwa keba defile a baaraw ɲɔngirilen ka ban pewu jamanakuntigi ye folini ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabula an b'a dɔn k'a fɔ mobilitigi ninnu olu fana tun bɛ a la ninnu ye sapeur pompier maaw ye Asimi a ye foli ta ka ɲɛsin Modibo Keyita ni a jɛɲɔgɔnw ma u ka baara n'u ka kuntilenna n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri fo kana se bi ma u ye fɛn minnu sigi sen kan fasodenw y'u sinsin u kan Mali lakana don o don min ye Mali jamana in ye a bɛ se cogo min na ka taa ɲɛ an'u ye yɛrɛ di min kɛ k'u ni dili min kɛ o kɛlɛ in o bɛ senna olu bolo bi sabula olu fana bɛ k'o baara kelen kɛ an bɛ taa sa place de l'indépendance la e ye kumakan min sɔrɔ Asimi da kununko an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ foli kɛ ka tasibila kɛ ka foli kɛ ka Ala barikada Ala min ye bi donba yira an bɛɛ la bi k'i don ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya san 65 o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna kun don waati ka gɛlɛ mun n'a ta gɛlɛya bɛɛ a kun kan ka bi an ka jamanadenw nasɔndiya sabula da kan u ye wulikajɔ mun kɛ ka nafolo mun bɔ mun b'a to u ka finitigiw k'u labɛn k'u bila ka wulikajɔ la mun b'a to jamana bɛ se ka lakana cogo min na waati ka gɛlɛn dɛ mais o n'a taabolo bɛɛ bi Mali jamanadenw wulilen bɛ kojugu ka jamana ye an bɛ foli bila dante foli mun na a n'o cɛ fana an bɛ tasibila kɛ ka se président Modibo Keyita n'a nɔfɛmɔgɔw ma olu mun ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri y'a to an ye bi sɔrɔ o kɛlɛ n'olu ye kɛlɛ kɛ yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ ani lakana kɛlɛ ani sɔrɔ kɛlɛ ani jamana ka ɲɛtaga kɛlɛ sisan o kɔni o baara b'anw de bolo sisan olu ma to kɔ a man kan fana ka to ko o kɛlɛ la an b'o kɛlɛ in an b'o baara kɛ mun b'a to an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na basigi bɛ se an ka jamana kɔnɔ ka ɲini jamanadenw fɛ hali bi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana kɛlɛ de b'an bolo o hukumu kɔnɔna la jamana si tɛ kɛ fɛn n'i ma tɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya n'a nana jamanadenw b'u yɛrɛ dɔn o de kɔnɔna la k'a dɔn u bɛ se ka mun de kɛ mun b'a to jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min jamana bɛ se ka yiriwa o baara tɛ se ka kɛ ni cɛ ni musow minnu
bu o baara kɛ an ka jamana bɔra mɔgɔbaw de la an ka jamana ye kobaw de kɛ farafinna kɔnɔ bi gɛlɛya b'an kan a ka kan bi an bɛɛ ka wuli k'an jɔ k'an se k'an ka jamana ye mun b'a to basigi bɛ se an ka jamana kɔnɔ n dalen b'a la ni Ala sɔnna ma Ala ka jɛ kɔnɔ Ala ka se kɔnɔna la jamana in bɛna basigi jamana in bɛna diya mais a tɛ taa an jamanadenw yɛrɛ de kɔ f'an fana bɛɛ ka jɛ kɔnun dɔ kɔ mun b'a to sini ma an bɛ se k'a fɔ an kɔmɔgɔw ye k'a fɔ jamana nin waati la an bɛɛ an se k'an ka jamana mun b'a to jamana in ma se ka bin mun b'a to jamana in ma se ka tiɲɛ o ka kan bi n ko foli bila maliyɛn bɛɛ la ka tila ka foli bila an ka finitigilakaw la minnu bɛ wulikajɔ la su ani tile mun b'a to basigi tɛna jamana kɔnɔ a ma nɔgɔ waati ka gɛlɛn a ye jatigɛ wale mɔgɔw ye u binna an ka transporteurs kan mɔgɔ minnu ni ka taa dugu kan k'u ka bolo nafolo tiɲɛ o b'a yira ko nin kɛlɛlankolon don jugu kɛlɛ don mɔgɔw ka kɛlɛ don nin tɛ diinɛ kɛlɛ ye nin tɛ siya kɛlɛ ye nin ye kɛlɛlakolon de ye a kɛlɛ fana an b'a kɛ o de hukumu na jamanadenw ye musaka bɔ mun b'a to armée bɛ se ka labɛn cogo min na o labɛnni na bi bi in na an ye nin défilé da jamanadenw na a ka kan bi jamanadenw k'a don u ka nafolo a bɛ ka taa sira min fɛ a bɛɛ tɛ se ka jira mais a ka kan an fana ka dɔɔni yir'u la mun b'a to hali bi u bɛ se ka nisɔndiya u bɛ se ka courage sɔrɔ ka nafolo don hali bi armée la jamana tɛ n'i y'a mɛn yɛrɛma hɔrɔnya a taamasiyɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye armée de ni armée t'i bolo yɛrɛma hɔrɔnya t'i bolo o de ka kan an ka armée labɛn fɔlɔ n'an ka armée labɛn an ka sɔrɔ ko o bɛ k'an ta ye an ɲini fɛn o bɛ sɔrɔ an bɛ barika da Ala ye ka jamanaden bɛɛ fo k'u fo dan tɛ foli mun na k'an ka tungalakaw bɛɛ fo bɛɛ bɛ wuli ka jɛ mun na k'u fo dan tɛ foli mun na an bɛ Ala deli Ala k'an ka mɔgɔ minnu ɲin tora nin kɛlɛ la n jatigɛ wale kɛlɛ Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma na minnu joginna Ala ka nɔgɔya k'u ye an ka tɔɲɔgɔn minnu bɛ bolo la hali bi ka funa ɲinama ko kɔ wulikajɔ bɛ senna mun b'a to u ɲuman bɛ segin u ka so cogo min na ka barika da jamanaden bɛɛ lajɛlen ye hali bi Ala ka san caman yira mun b'a to hali bi an bɛ se ka maliyɛn ninnu sɔrɔ cogo min na o bɛ kuma la n'o ye. Maliyɛnw nisɔndiyara maliyɛnw kɔntana maliyɛnw wasara o yirala mun fɛ tiɲɛ don Bamakɔ yan bɛɛ lajɛlen taara boulevard de l'indépendance la maa ma sen se bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yira nka an ka marabolo kɔnɔna fana na k'a daminɛ Kayila ka taa se Kulukoro ma ka taa se Sikaso ma Segu Moti Tumbutu Gao Kidal Menaka San Bayangara Joyila Nara Douanza Kita ninnu bɛɛ lajɛlen ani Yorodi Sahel ninnu bɛɛ lajɛlen ye défilé fana kɛ kunun kɛba a marabolo bɛɛ kɔnɔna na fana mɔgɔw bɔra k'u ka nisɔndiya yira Bamakɔ bɔlɔw fara cogo min an ka marabolo fana kɔnɔna na o waleya kelen de don yirifeerew taara da min ye ka tasibila kɛ maa minnu ye yɛrɛma hɔrɔnya in di an ma u ye waleya minnu kɛ ka olu fo k'u waleɲuman dɔn o la minnu fana bɛ bi ka cɛsiri k'olu sigi sen kan min ye kayikaw ye olu ye tasibila belebeleba kɛ ka kɛ ni degun minnu ye o sɔrɔ ani baara min bɛ senna Kayi yɛrɛ kɔnɔna na bi o fana kɔfɛ sa Kulukorokaw fana fɛ yen tasibila kelen o kɛra Segukaw ye tasibila kɛ ka tila tuguni ka bonyamasegin kɛ maaw ye maa minnu n'olu jɔ o jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmaaw olu tɔgɔ la Bamakɔ ya boulevard de l'indépendance fana na président y'o kelen de kɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen don minnu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Keba an y'a fɔ cour suprême ale ɲɛma n'o ye docteur Fatogoma Teraye ale ka jɔnjɔn dira a ma kunungo ale fana kɔfɛ tuguni min ye Amadou Asseyi Traoré Basse Traoré ale fana ka jɔnjɔn dira a ma o kɔfɛ Bamasa Sissogo min ye Issa Traoré ka taa se Mangal Traoré ma ale ni contrôleur général de douane n'o ye Amadou Konate ani Mama Jɛnɛpo ninnu bɛɛ lajɛlen ka bonyamasegu kɛra u ye Keba waleya in yanni défilé ka daminɛ ale de kɛra fɔlɔ ka sɔrɔ ka défilé daminɛ Keba min ye Kucalakaw ye olu fana bɔra kosɛbɛ ani Buguninkaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni gouverneur an b'a fɔ n'o ye Wele cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na Keba défilé kɛ avion in a dɔ taara turu cɛ ye han awɔ dɔ taara turu cɛ olu fanfɛla la ye ka kɛnɛ ka sɔrɔ ka ɲama fifali baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ fana an y'a ye k'a fɔ Motikaw fɛ yen min ye gouverneur ye ale kɔni ye bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ o bɛ se ka sinsin cogo min Motikaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye sinsin ka kosɛbɛ Bakunkante Tumutukaw fɛ yen Keba ale fana ye o laseli kelen de kɛ a ko 22 kan ka kɛ waati ye waati min bɛ tasibila ko fɔ wari min bɛ miiri ko fɔ wari min bɛ faraɲɔgɔnya ko fɔ kuma tɛ bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen n'o ye maliden bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tumutukaw fɛ yen ko min na n'o ye biennale ye a ye tasibila kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min min ye Gawokaw ye olu ka gouverneur n'u ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen Keba u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kan belebeleba in kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen ka ɲɛnajɛ in k'ale kɛ
i n'a fɔ a kɛra yɔrɔ tɔw la cogo min na i ye Kidali ni Menaka ye olu fana kɔnɔna na wulikajɔ in ɲɔgɔnna kelen kɛra Sangaw fɛ yen ka taa se Kucalakaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye lajɛ in kɛ k'a kɛ nisɔndiya ye Kebawa marabolo fana b'a la han Gundam Cercle olu fana y'u ta kɛ aw ka dugu tɔgɔ ye di Sagabarikaw u ka ja b'an bolo ni Ala sɔnna ma an bɛna n'a latɛmɛ 22 ja caman b'an bolo a bɛɛ tɛ se ka bɛn nɛgɛmɔgɔ ka bɛn ni bi kunnafoni ye an bɛna na tila ka olu jaw olu labɛn k'olu yira maaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na Keba hakili la k'a fɔ nin kun ye kununko min kɛra Bamakɔ kɔnɔna na 22 ale hukumu kɔnɔna na a ye min sɔrɔ Keba 22 ko kun bɛ ka cɛ waati min ye minisiri min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna n'o ye Mariam Tangara ye n'a bɛ Dumbuyailakaw ka sigi la ale ye zofɔrɔw wele ka taa ka minisiriso la défilé bannen pewu jamanakuntigi ale tɔgɔla ni nisɔndiyaba min kɛlen filɛ nin n'o ye défilé u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Keba waleya in kɔni diyara kosɛbɛ zofɔrɔw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ bɛn ni kelenya a b'o ko fɔ minisiri kɔni k'u famana ka nin kɛ zofɔrɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka dumuni kɛ maa minnu bɛ sa n'olu kan ka kungow lakana k'an ka yiriw k'olu lakɔlɔsi ko nin ye ko ye ko min bɛna na mɛn ka to u kɔnɔna na minisiri u y'a fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la balo dumuni min n'o filɛ nin ye o tɛ nka ka ɲɔgɔn ye ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'o de nafa ka bon kosɛbɛ o waleɲuman dɔn k'o tɛ bɔ an pewu baara min kɔni kalifalen n'u la sa ko a dara wuli ka bon nka u bɛna n'u cɛsiri minisiri y'a ɲini u fɛ sa u ka baara kɛ bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na ko bɛ yen bi n'o bɛ se ka kɛ ɲɛmaaya mun b'o la k'olu fana bato k'olu baaraw sigi sen kan a y'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ ko min ye défilé fana ye k'u ka baara ɲɛna défilé kɛyɔrɔ la Keba ko k'u fo o ni Mali woromasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ozofɛrɛw u ka ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général Amadu Jalo ye ale fana ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin minisiri ma nin baara in ale kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na kununko u ka minisiriso kɔnɔna na défilé ale bannen olu taara u bolo bila u da Keba o y'a sɔrɔ an bɛ k'an yɛrɛ ɲini an bɛ taa Gawukaw fɛ yen Sneki bolofara min bɛ kalanta ɲɛkɔrɔla hukumu kɔnɔna na sa ale y'a ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan Gawo Bourgi Travail la ka hakililajigi kɛ baara bɛ kɛ cogo min école karamɔgɔya gun kan baara minnu bɛ bi ani gɛlɛya minnu bɛ ka se ka olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ u la u ka baara kɛcogo ɲuman na tɔnden fɛn fɛn nana u bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin waleya in fo kosɛbɛ sabula a bɛ tali kɛ école ta o ɲɛbila baaraw la min ye kalan ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na Gawo marabolo kɔnɔna na école karamɔgɔw ko ni Ala sɔnna ma u na baara kɛ o kɛcogo la ka kɛ ni Sneki ale bolofara min bɛ Gawukaw fɛ yen olu ka wulikajɔ ye tɔnden bɛɛ lajɛlen foli kɛ sabula maa caman bɛ olu dɔndɔka kura don nin baara in na Keba ka kɔrɔlenw sigi ka olu lamɛn u k'u hakili jagabɔ k'o ka ɲi kosɛbɛ taji k'a sɔngɔ yɛlɛlen don Yuwarukaw fɛ yen a bɔra 160 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 440 na wa yɔrɔ dɔ la fana ko a tɛ sɔrɔ kosɛbɛ gasoil kɔni o taar'i yɛrɛ sɔrɔ 160 la min ye jagokɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati laban in na Keba basigibaliya m'an ka jamana kɔnɔ k'o de kɔni kɛlen don k'a gɛlɛya nka min ye sannikɛlaw ye u ko k'u b'a fɛ ka sɔngɔ yɛlɛ de kɛ ko n'o tɛ ko taji maralen b'u bolo k'a sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu ma kɛ fɔlɔ k'u kan k'o feere daw la u kana gɛlɛya fara gɛlɛya kan dugudenw kɔni y'o yira sa k'u ka o waleyaw kɛ Masinakaw fana fɛ yen tajiko gɛlɛya ale kɔni kɛlen don ka taa ni ka segiw gɛlɛya kosɛbɛ mototigiw ale ni mobilitigiw olu caman kɔni bɛ yen u ye dɔ b'u ka taa ni ka segiw la kosɛbɛ yɔrɔ caman na sa min ye baara yɛrɛ kɔni min kana jɔ sabula taji tɛ yen dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa min ye taji ye a bɛ se cogo min na ka Masina kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Kalanbulon o sigira Bankasikaw fɛ yen denmisɛnnin maa 24 olu bɛ se cogo min na ka kalansa min ye yɛrɛ tanga ani yɛrɛ kɔlɔsi farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na ale ni fana min ye kalan ye sa a ka se ka kɛ u yɛrɛ ka to ka bɔ u yɛrɛ kalama kibaruyaw kɛlɛw ni fɔɲɔgɔnkɔw bɛ se ka kunbɛn cogo min na k'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ cɛ fɔ ni fan bɛ o hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a kɔni sigira sen kan septembre kalo tile 20 a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni tun ye min ye ka dɔ fara denmisɛnnin ka maa 24 olu ka dɔntaw kan u bɛ se ka lafaamuyali kɛ cogo min na ani fana ka maaw fana dɛmɛ waati gɛlɛnmanw olu kɔnɔna na barosigi in sa ale kɔni sigira sen kan Delta service maaw fɛ olu ni PLRG maaw ka bolo di ɲɔgɔn ni Oxfam ka taa tɛmɛ min ye Royaume du Pays-Bas ale ka dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na halisa o Bankas marakolo kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ Ogo Direkaw fɛ yen nin kalo in tile 19 a n'a tile 21 sanji kɔni ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛ olu wulila dingɛw bɛɛ lajɛlen nɔfɛ Baɲangara marabolo kɔnɔna na sifinnakaw y'a yira sa k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri olu b'o o baaraw kɛ yaasa ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ
pelu ni buriatu ni katakatanu u y'olu kɔni kɛ sa ka dingɛ fɛn fɛn kɔni ni sanji y'o sew fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen datugu maa bɛ cu yɔrɔ minnu kɔnɔna gudɔrɔn na k'olu bɛɛ lajɛlen lafa kosɛbɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni kɛkun kun ye k'a yira olu yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye yanni ɲɛmaaw ka wuli ka se olu ma keba 22 hukumu kɔnɔna na Union des Maliens bɛ Canada u ko ni ala sɔnna ma olu ta bɛ kɛ le 4 octobre a baabu ana tila ka segin a kan sabula ja b'an bolo k'o yira ko hukumu kɔnɔna na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen fusa ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da